sotiba polisi so maw ulu koni tege kari finitigi kalabanci do koni kan an balimaw aw bisimilahi an ga bi kabako kɛnɛ kan ayiwa bi kabako b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ sotiba finitigiw ulu koni ka baara dɔ koni okumu kɔnɔna la ko ulu ye bolo kari finitigi kalabanci do koni kan ayiwa ko o waleya nu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la o de ka fɔ tɛnɛndonna min kun ye décembre kalo tile 12 kɔni su ye ko ka dugu jɛ tarata donna décembre kalo tile 13 kɔni su la ko min ye commissaire ɲambele kɔni ka cɛdenw ye ulu kɔni ka baara kɔni okumu kɔnɔna la commune 1 kɔni n'o ye Bamakɔ sigida fɔlɔ ye ulu kɔni fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni wagati laban ninnu na o de ka fɔ fin d'année la bingani wale kɔni cayalen don an ka jamana kɔnɔ ayiwa o baara ninnu kɔni okumu na ko ulu kɔni cari min ye commune 1 kɔni fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa ka dugulamɔgɔw kɔni lakana ayiwa ulu kɔni ka cɛden minnu taara 3e pont yɛrɛ yɔrɔ la u ka lakana kɔni okumu kɔnɔna la ko ulu ye bolo da maa dɔw kan ni kalabanciya caman kɔni kun b'a ka kow la ayiwa ko nin kɛra nin don kofɔlen su la ko nin ye kamalen fila ye u kɔni kun bɛ moto taxi kɔni na kelen bɛ yen nɔ ale kun sigilen bɛ moto taxi tigi kɔni kɔfɛ sɔrɔsi fini kɔni kun b'ale la a n'a samara o kun b'a sen na a yɛrɛ kɔni kun bɔlen don finitigilaka kɔni fɛ ayiwa tuma min na olu kɔni sera nin ma kofɔlen fila ninnu ma min yɛrɛ ye moto taxi tigi ye finitigiw ye ale kɔni sɛgɛsɛgɛ a yirala k'a fɔ ko ale ka papiye bɛɛ lajɛlen kɔni kun dafalen don ale kun nka min kun ye a kɔfɛma ye ko papiye kelen yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ o kun n'o kun ye maa ye min yɛrɛ kɔni kun ye finitigilakaw ka fini kɔni don a la o de kun na min ye ɲamele ka cɛden minnu kun bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni tɛ kɛ koba ye sabula u finitigi damaw don ko ka wuli ka se u dagayɔrɔ la u ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni a sɔrɔla k'a fɔ finitigila k'a yɛrɛ don u b'a bila ka taa a ka ci la o de kun na ɲamele ka cɛdenw ye nin cɛ in ta ka taa n'a ye u dagayɔrɔ la ka taa ɲininkali caman kɔni tɛnkun a la ayiwa i mɛn n'i ka ko la ani i tora la olu kɔni ma ja ɲɔgɔn na bamananw ka zana don ko denw bɛɛ ye zon ta ye mɛ don kelen o ye fɛntigi ta ye o kɛra nin cɛ in kɔni ta ye sabula u selen finitigilakaw dagayɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya commissaire ɲamele kɔni fɛ yen nɔ ko ɲininkali caman kɔni cɛnkuna nin cɛ in na ka yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ni finitigi don walima ni finitigi tɛ ni cɛ in kɔni ka kuma la kuma kelen kɔni jɔlen ma sɔrɔ a la sabula kuma cayara kuma fɔyɔrɔ cayara wa kisɛ ma sɔrɔ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na sɛgɛsɛgɛli gannen a jɔra la ka yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ finitigilaka ye ko kalabanci kɔni don nka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko a ye nin fini ninnu bɔ min a ka kuma kun fɔlɔ la a y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsi dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o gɛnɛ ka bɔ sɔrɔsiya la ko ale ye fini kɔni san o de kun o de hukumu na ɲamele n'a ka cɛdenw y'a yira k'a fɔ ko u ko o finitigi kɔni yɔrɔ yira la walasa olu fana bɛ se ka taa o finitigi nɔfɛ cogoya min na nka a tilala k'a fɔ ko ayi ko o kumakan in fana tɛ tiɲɛ ye ko ale yɛrɛ hakili t'a la ale ye nin fini yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na hali bi sɛgɛsɛgɛli kɔni hukumu na u taara bɔ nin dagayɔrɔ kɔni na ayiwa u selen nin dagayɔrɔ kɔni na u bɔra ko caman kɔni kalama min ye k'a fɔ gɛrɛgɛ marifa caman kɔni kun bɛ nin makɔfɔlen kɔni bolo a fɛ yen nɔ ani carte d'identité kelen ani carte nina kelen nka o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ nin makɔfɔlen kɔni ta ye sabula maa wɛrɛw de tɔgɔ kɔni bɛ ni papiye ninnu kɔni kan ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ni finitigi kalabanci ale kɔni bɛ commissariat la fɔlɔ sabula a kan ka bila ka taa kiiritigilamɔgɔw fɛ walasa u ka kiiri tigɛ ka d'a kan k'a bila ka taa kaso bonba kɔni na min ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la nin san laban in na an bɛɛ lajɛlen b'a kalama ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnenw na an ka jamana kɔnɔ binganiw bɛ caya mɔgɔw ka fɛnw bɛ suɲɛ wa maa caman bɛ bɔn n'a ni la ka sababu kɛ majugu ka waleya ye ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi yɛrɛ la wa n'i ye fɛn ye i sigalen don fɛn min na k'i ka boli ka se finitigilaka minnu bɛ i kɛrɛfɛ i ka wuli ka taa se olu ma sabula an bɛ wagati min na ko bi ko finitigiya t'a la ko maa caman bɛ yen nɔ u kɛlen don k'u yɛrɛma ka kɛ finitigi ye k'a sɔrɔ finitigiw yɛrɛ tɛ ko o sababu bɛɛ tɛ foyi ye o de ye k'a fɔ k'u bɛ bingani ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma ko e y'o ɲɔgɔnna caman ye i ka wuli ka se finitigiw dagayɔrɔ la i ka sigida la i ka taa ɲɛfɔli kɛ walasa ni maa sugu ninnu bɛ se ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na bingani wale ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la an ka jamana kɔnɔ ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la